aw bisimila radio ɲɛta dɔnkibaru kɛnɛ kan. lamɛnbaaw, kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye Segu mara min bɛ yen n'o o ye ɲɔnɔ yɛrɛ ye. A yira k'a fɔ ɲɔnɔ manabolo la bi gɛlɛyaw caman sɔrɔlen n'o bi ka kɛɲɛ ni lakanabaliya yɛrɛ nasira ye. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a y'a yira k'a fɔ min ye maa 20 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u nin na ka kɛɲɛ ni wulikajɔ kɛbaa minnu bɛ yen bi ni alisilamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye. Yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ Sibi. Kunnafoni sɛbɛn hali bi a ka lakali a y'a yira k'a fɔ maa 6 o maa 20 ninnu na minnu fagara olu yɛrɛ su a yirala k'a fɔ furu baranin dɔw de tun nɔrɔlen b'u su la. O ye sababu ye maa minnu bɛ yen n'u bɛna k'u bɛna fure ta olu fana ka se ka bɔnɛ u nin na. Nin ye marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u kɛlen don ka alisilamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la u ka fɛɛrɛ dɔw ye nin baara kɛwale in ye. Kunnafoni sɛbɛn a ka lakala a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan maa 4 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn o kɔni tununnen bɛ bi halisa kibaruya jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ olu ka lahalaw la. Kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko ni kɛlɛ min kɛra donsow ani marifatigi jɛkulu minnu bɛ ka diinɛ kɛlɛw wele u yɛrɛ la bi nin kɛra kɛlɛ ye kɛlɛ min ni a kɛra kirikara waati ca ye sabu fagaliw kɔni cayala a kɛlɛ senfɛ fo k'a dama tɛmɛ. Kunnafoni sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ min ye donsolakaw olu ka fanfɛla ye maa bɛ se k'a fɔ maa caman kɔni bɔnɛna u nin na. Nin kɛra dugula dugu min n'u b'a wele k'a fɔ ko Sibi. Sibi yɛrɛ ye yɔrɔ ye ani ɲɔnɔ yɛrɛ dugu ma jan wa a bɛ Segu yɛrɛ mara kɔnɔna na. Kunnafoni sɛbɛn hali bi a y'a yira k'a fɔ ni kɛlɛ in senfɛ maa bɛ se k'a fɔ maa minnu tanyana a la a bɛ t'i jɔ maa 20 fo ka taa bila maa 30 bɔɲɔgɔnko la donsolakaw olu yɛrɛ ka kuru kɔnɔna na. Wa o senfɛ sa maa 4 bɔɲɔgɔnko habi olu yɛrɛ taayɔrɔ ma se ka dɔn ka kɛ ni Abdulayi Jara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ nin kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen min ye donsolakaw ani marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u kɛlen don ka alisilamɛya yɛrɛ kɛlɛ wele u yɛrɛ la olu ka dagaw caman bɛ bi jamana yɛrɛ cɛmancɛ yan fan fɛ u dɔnnen don tɔgɔ la tɔgɔ min ni o ye Katiba Ansardinde Masina. Waati tɛmɛnenw na u tun ye laɲini kɛ dugu sigibaw fɛ min ye sɛnɛ yɛrɛ kɛli ye ka se ka o kɔni bali yɔrɔ sigibaw kɔni ka forow la. O kɔfɛ sa min ye donsolakaw ye u ye wulikajɔw kɔni kɛ ka se ka ni marifatigi jɛkulu minnu bɛ bi n'u kɛlen don ka alisilamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la k'u gɛn ka bɔ yɔrɔ sigibaw yɛrɛ da la. Nka ni waati laban in na sa dɔgɔkun tɛmɛnen na ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ye a kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni a kɛra daga wulila songala ma ye cogo si la. Kɛlɛ gɛlɛyara fo ka taa don su yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kunnafoni yɛrɛ fasɛriba ye a ko olu ka kunnafoni sɔrɔli yɛrɛ senfɛ min ye donsolakaw ye olu kɔni kun ye kɛlɛ yɛrɛ sebaya ta a kɛra sababu ye ni marifatigi jɛkulu tun seginna kɔfɛ ka u bɛ fɛn wele faransikan na ko recul. Kɛlɛ kɔni tora ten sa min ye u jɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ yen n'o olu fana ye marifatigi jɛkulu ye minnu kɛlen don ka alisilamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la wele nana bila olu ma ka na dɛmɛ yɛrɛ sira fɛ olu bɔra ni sira wɛrɛw ye ka na suru donsolakaw kɔni kan. A kɛra fɛn ye fɛn min ni a su kɔni cayala fo ka a dama tɛmɛ. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ maa min kɔni tanyana ni kɛlɛ in senfɛ donsow la a bɛ t'i jɔ maa 20 fo maa 30 bɔɲɔgɔnko la. Ka sababuya kɛ ka kɛlɛkɛminɛ min tun b'u bolo ni o ye marifaw ye olu baluw n'u kisɛw nana ban ka bɔ u bolo. O hukumu kɔnɔ sa maa minnu tun bɛ yen ko u nana kɛ dɛmɛbaw ye marifatigi jɛkulu minnu kɛlen don ka alisilamɛya tɔgɔ wele yɛrɛ la olu kɔni nana suru donsow kan sa i n'a fɔ ko sankisɛ. Kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ min ye maa 16 bɔɲɔgɔnko donsow la olu su kɔni sɔrɔla an ka finitigilakaw fɛ n'o ye faamaw ye. Nka o kɔfɛ min ye maa 6 bɔɲɔgɔnko olu kɔni su tora yen maaw siranna k'u ma don a la sabu a dɔ la ni maa kɔfɛlen ninnu n'u ye donsolakaw faga u to ka bɔmu de don u kɛrɛfɛ maa min bɛ yen k'i bɛna maa don su ninnu na e yɛrɛ fana bɛ se ka tanya a sababuya la. Nin wulikajɔ in bɛɛ kɔfɛ min ye marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka alisilamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la ɲɔnɔ yɛrɛ mara kɔnɔ maaw tun bɛ sira sɔrɔ ni pɔn min ye u ye fɔlɔ baranin don o fana na k'o fodo. Min ye lakanabaliya gɛlɛya ye bi jamanaw kɔnɔna na a kɛra fɛn ye fɛn min ni kɔngɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka na kɛ gɛlɛyaba ye yɔrɔ sigibaw kɔni kan. O hukumu kɔnɔ u bɛ ka damakasi kɔni kɛ bi maa minnu bɛ bi minnu bɛ se ka dɛmɛ lase ni yɔrɔ sigibaw ma
dɔngɔnɔ jamana wɛrɛ kɔnɔna na ye a kɛra finiw ye o a kɛra dumuniw ye o a kɛra fɛn wɛrɛw ye o u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ sira o sira fɛ ka lase u yɛrɛ ma u ka kumakanw kɔni bɛ ka boli o de kan bi ka kɛ ni an baaraɲɔgɔn min yɛrɛ bɛ Baɲankara n'o ye Abubakar Sutura ye ale ka wulikajɔ kɔnɔ a ye seereya dɔw sɔrɔ ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ka damakasikan ma an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne tɔgɔ ye Angelu Olaga ne bɛ bɔ Kɔmadigili yan sanji kɔnɔ ma n'a de gɛlɛya kɔni bɛ yen ɲɔ ma sɔrɔ jaba yɛrɛ ji ma don parce que ni i bɛ jaba baara kɛ ji de bɛ yen nɔ ni ji tɛ jaba baara de se ka kɛ an kɔni an bɛ dɔɔni kɛ n'an ye dɛmɛ sɔrɔ a ka ɲi ɲɔ kɔni ma sɔrɔ mun bɛ yen nɔ an bɛɛ ka jija u ka o ladon ka ɲɛ ni o ladon ka ɲɛ dɔrɔn n'an ye dɛmɛ dɔɔni sɔrɔ aya denmisɛnninw sisan ni cɛ kɔni ni ɲɔ ma ɲɛ dɔrɔn cɛ bɛ boli ka an to yen nɔ e mun bɛ so kɔnɔ de e de bɛ jija o la an bɛ n débrouiller muso bɛɛ ka jija gɛlɛya bɛ waati min na ni ani gɛlɛya tɛ waati min na o tɛ kelen ye an bɛɛ ka jija an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ji tɛ yen nɔ bɛɛ de bɛ jija i ka teliya san ma na san min na k'a fɔ n bɛ sumaya o t'a la i b'i jija de i b'i teliya de ni cɛw bɔra dɔrɔn sɔgɔmada fɛ aw yɛrɛ bɛ wuli bɛɛ ka jija ka an ye dɔɔni min sɔrɔ an ka kɛ joona saladu bɛ kɛ jaba bɛ kɛ muso n'i ma fɛn bɛɛ dɛmɛ dɔrɔn a tɛ ɲɛnabɔ muso bɛɛ ka wuli bɛɛ ka jija jaba baara in na n'an ye dɔɔni min sɔrɔ an ka kala jaba si ka gɛlɛn dɛ parce que salon ko jaba caman ma ɲɛ jaba ladonna mais jaba ma ɲɛ ɲinan si gɛlɛyara engrais gɛlɛyara sanji gɛlɛyara a bɛɛ gɛlɛya de bɛ an fɛ yan nɔ ji sisan an bɛ ji min tobili kɛ ji min na ji ɲɛnaman tɛ an bɛ taa ji de taa kɔ la sisan ji filɛ nin ye n'i nana n'a ye ni ji man ɲi i b'a kɛ daga la i b'a tobi ka ɲɛ walima ni nana ni ji ye i bɛ tobili kɛ ji min na k'a fɔ n t'a min o t'a la i b'a datugu ka ɲɛ n'a man ɲi dɔrɔn i b'a sɛnɛ tɛmɛ ɲuman na ka sɔrɔ ka tobili ka minɛn ninnu saniya o de ka ɲi u ka jija u ka dɛmɛ d'an ma parce que burusi kɔni o ye burusi de ye n'i y'a ye cɛw bɛ muso dɛmɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ a b'u bolo burusi kɔnɔna in na fɛn tɛ yen nɔ an bɛ ɲinini kɛ dugutigiw ni peresida ninnu ni maire ninnu u bɛɛ ka jija u ka an dɛmɛ burusi kɔnɔna in na an bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya bɛ yen muso kɔni ni gɛlɛya nana dɔrɔn sɛgɛn bɛ se muso de ma u ka sabali u ka an dɛmɛ gɛlɛya in bɛ tɛmɛ cogo min na baloko ni gabasi ko ninnu ni ji ninnu ni ji yɛrɛ tɛ an fɛ an ka yɔrɔ la u bɛɛ ka o dɛmɛ don an na sanga mara in an bɛ yɔrɔ min na sisan ji tɛ yen nɔ a ka an dɛmɛ n'an y'a sɔrɔ an ye Mali ye dɔrɔn a ka kɔ yɛlɛma ka an lajɛ n'o tɛ sɛgɛn yɛrɛ de bɛ an fɛ yan yɔrɔ ninnu na a ka jija n'an fɛ dɔrɔn a ka jija ka an dɛmɛ ne ka laɲini y'o de a ka jija Mali faama a ka dɛmɛ don an na an bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya kɔni bɛ yen dɛ gɛlɛya bɛ muso de kan u ka jija ka an dɛmɛ muso ninnu muso bɛ gɛlɛya bɛ an kan fɛn bɛɛ de gɛlɛya bɛ yan nɔ a ka an dɛmɛ Mali président a ka jija u bɛɛ faama ninnu u bɛɛ de ko don seko b'a la a ka an dɛmɛ ne ka laɲini y'o de jago kɛ u ka dɛmɛ don an na wari ninnu ni fɛn bɛɛ sama de an ma a ka dɛmɛ kɛ an na an bɛ se ka baara kɛ cogo min na n'a ye dɛmɛ kɛ don dɔ dɔrɔn n'i ye i bɛ jago kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ fɛn de b'e bolo yɔrɔ man ɲi n'i bɛ taa i bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ ninnu sisan yɔrɔ ninnu a lagalen tɛ a yɔrɔ ninnu fɛn de man ɲi a ka jija ne kɔni bɛ min ɲini ne bɛ hɛrɛ de ɲini u ka jija ka an lakana n'o tɛ n'i ko i bɛ taa yɔrɔ la dɔrɔn i bɛɛ de bɛ siran n'i bɔra n'i ka fɛn ye u b'a minɛ an na u ka jija ka dɛmɛ don an na mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ u ka se ka na ni Mali yan nɔ ka sɔrɔ ka an dɛmɛ cogoya ɲuman na an bɛ se ka lakana cogo min na an ka bololaminɛw ni fɛn bɛɛ an ka baloko ni an ka denmisɛnninw yɛrɛ u bɛɛ de bɛ yaala la kalan yɛrɛ ɲaamilen don u ka dɛmɛ don fɛn bɛɛ la ka jija. Ne tɔgɔ ye Isa Kasogeri ne bɛ bɔ Wadiba commune na samiya ma ɲɛ sanji ɲɛnama yɛrɛ ma sɔrɔ ɲina ni sanji ma na an ka balo tɛ se ka sɔrɔ bon an bɛ balo ni ɲɔ ni jaba de donc jaba ni balo dafalan de don ni ɲɔ ma ɲɛ jaba de balo dafala ye ɲinan kɔni ɲɔ ma ɲɛ jaba yɛrɛ ji tɛ yen baraji ninnu ma fa kɔ ninnu fana ji ɲɛnama ma na donc ɲinan kani gɛlɛyaba de bɛ Baɲankara mara yɛrɛ la ni labɛn ma kɛ ɲinan gɛlɛyaba de bɛ an ka jamana nin na bon jabasɛnɛnaw ne bɛ se ka dɔɔni min fɔ jabasɛnɛnaw u ka jija ka jabasɛnɛ nin daminɛ joona ne ye danni fɔlɔ nin kɛ filanan kɔni ɲinan kɔni o kɔni tɛ yen u kan ka danni fɔlɔ nin kɛ joona nin kalo nin kɔnɔna na n'u y'a kɛ ayiwa a bɛ se ka kɛ kalo saba nin kɔnɔna na u bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ u ka jabaforo nin fana u tun bɛ ka foroba min kɛ u kan ka o foro nin fana dɔgɔya ka dɔɔni
voilà ka doni ke ni doni min soro on nafa kaboni e caman ke o tienle kera o manga o ganga jija ga jaba foroni fana do voilà gele be amba kan ni wagati do sera ni ki yere te siga soro jona wadi dola andum be jita kola ko ji nunu fana o mayime furazi fana te nyinan ta go ni geliani ni ki yere gelia bade bina do bayagara marala an ko ni ambe delli min ngini gouvernement se o ga jija balote nyinan go ni balo go ni do madi ayo jamana ni yere chaman bina boli ni bo la fana tayro fo te o ga jija ga balo nyini kadi bayagara marama o ko fe yi fana furazu fana ka jaya nyina ni o ma chaya akube na gelia tugu barazi chama fana be barazi chama fana kelendo barazi nunu fana dilali ni o ma jija ga ndeme gelia ba de be o ga jija ambe delli minke gouvernement fe ani ONG nunu projet be ONG be o be ga jija ga bayagara mara deme nyina nga la nyini yodi aywa asimi na bisega furazu ke ni furazu be ke yoro o ga jija ga bayagara de deme nyina ngone nyina furazu chama de kanga ke bayagara marala jite wa samina ni furazi kera ga sorofana o furazi de kanyi samia furazi o mai samma na chugumi ni furazi kera ka ji soro wo sanna o furazi de kai jabani ambe balo da fani we ambe empo sarani we ambe anga musaga be boni jaba fendla ni jaba ma soro ko ni minan ko geliya bade be anna eta era ka jija ka dema minke aga jija ga demenke anna ONG mogo fana o ga jija ga demenyini kanadi fasuma projet mogo fana o ga jija ga demen la nyini kanadi fasuma o de anga la nyini yere de jabasi fana geliya bala jabasi songo yere yele lendum kusebe bon jabasi songo yele lendum jite ni ye jabaturu ni ji bana dron ko bede kena o geliya bade be anso ni jaba fola dron de kera ni jaba filana make jaba songo goni yele ma kanga douala kusebe parce que ni jaba chara de a songo be bi ni jaba ma chaya ni ta soro jango songo no manga soro o te siga kewo do ni min soro la kanga songo kon soro mais o to boli ke anna ni yi chama soro wodi kan songo ba ate mu foi na fa anyere fen chama ni ya soro yi do ni min fere won na fa kaboni songo gireman yi ne be femme nyene jamana ni geliya men be jamana na ambe kala de la sisan kala ba men be jamana na ala ga ji suma ke kelan na ala ga basigi jamanan na coronavirus yara min filani o fana ko ba de ke jamanan na geliya ba de bewla anga soro chama ko kenan coronavirus ko na silama ya yere na ga sidu na gelayan na coronavirus to wala bon ala ga basigi jamanan na ala ga coronavirus yere ka sumaya do banano banamembe ala ga baradunu ko sumaya di ambema ina nyoma nye bo dutigu fana au ka jija don min sorola aka wo mara kanya kana kene ke kwa na kene kera amai ebe delli ke mo fe delli ko nana e don min soro ni ya ke ka fe ni e min deli ni ma soro fana gel ya bado do bo beka ka du mo la donia ka fo muso fana la donia muso tuma dola o be du kongo be abe sigi o kan ni chew min filani ni gel ya banana ulu be boli ni ulu bola ka muso ni demsonu to tu gono geliya be soro muso yere de la muso fana ka ko ni mina ko nyuma doni mi soro la o ga marakanye o de kalsa o de du mara chugoye ne mi min don o de lebo ela ka fo kuna fundi seven kono mi au conseil islamique abe wati jambo ulutu ye wulikato doke kata ni yoro sigibaw ni marfatigi jekuru munu kilono ka islamia togo wele u yere la fo ka ben kilian be se ka sabati ni nyongo che marfachu be se ka dotuga mina bela jene ka se kata I hajula dugu yere konona ani dugu ko kanana ni tun kera fenye femi ni au conseil islamique maw ulutu yo o nundo ni ma ko folo ani dugu sigibaw ni nyongo che la nga o kofesa gelaw nana wuli dugu sigibaw ni marfatigi jekuru nunu ni nyongo che la akera sababu ya me watim na iko bi yo bela jelen ko ni nyagamino no bi abeka yakubaya mi lakana baliya yere na sirai dugu min be no oye farabugu ye o be watim na iko bi gelaw chama be lakana baliya na sirafe ani songo foka tabla dogofri la ayela ka fo ni wati labanu yere la mi hali baloko na sirai o kelo no gele abayebi sabu mago balibembi kata uka furo konnana balo munun be ni anundo na kaseka ferani dabali tige ubese ku mago nyala chugamina o bekelo no gele bi kuna fundi sebe aka lakalla aya ira ka fo
fɔ ni dugu kofɔlen ninnu sigibaa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu y'u ka minɛnw cɛ ka bɔ dugu ninnu kɔnɔ ka taa sigi dugu wɛrɛ la ɲɔnɔ yɛrɛ a mara yɛrɛ kɔnɔna na gɛlɛyaw kɔni caman bɛ bi an bɛ waati min na i ko sisan ka kɛɲɛ ni o lakanabaliya yɛrɛ min ye kɔngɔ fana ye o bɛ ka fara a kan kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko ni janto ma to bi ni wulikajɔ ma kɛ bi ka ɲɛsin nin yɔrɔ sigibaaw ma a dɔ la kɔngɔ bɛna datigi kɛ nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu sigibaaw la kosɛbɛ sabu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ ɲɔnɔ ye dugu min ni u bɛ sɛnɛw kɛ kosɛbɛ balo ɲini yɔrɔw caman bɛ ɲɔnɔ kɔnɔna na wa ɲɔnɔ dɔnɔ ni malo yɛrɛ sɛnɛni ye kosɛbɛ nka n'i y'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ ka wuli bi lakanabaliya na sira fɛ kɔngɔ bɛ ka ɲɛsin ɲɔnɔkaw ma ni wulikajɔw ma kɛ teliya la gɛlɛya bɛna fara gɛlɛya kan kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant lamɛnbaaw o kunnafoni sɛbɛn kelen kɔnɔ a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ ye dɔgɔkun tɛmɛnen na a la k'a fɔ min ye da dumuninafɛnw u ye wulikajɔ kɔni kɛra ka ɲɛsin farabugu sigibaaw ma u bɛ se ka balow sɔrɔ cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a bɛ waati jan bɔ farabugu tun bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ min ye tigɛɲɔgɔnyaw o tun bɛ farabugukaw yɛrɛ ni diɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ la nka ni wulikajɔ min kɛra jamana faamaw fɛ a kɛra fɛn ye fɛn min ni a foli kɔni taara ka ɲɛsin jamana faamaw ma farabugukaw yɛrɛ ka kumakanw senfɛ kunnafoni sɛbɛn hali bi a ko ka kɛɲɛ ni olu ka kunnafoni nasira ye kabiri waati min na sa min ye fɔ ka bɛn kɔni tiɲɛna farabugu sigibaaw ani marifatigi jɛkulu minnu kelen don ka alisilamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la gɛlɛyaw kɔni bɛ ka fara gɛlɛyaw ka sanga ani waati maa si tɛ yen k'i bɛ se ka bɔ i ka da fɛ i hakili latigɛlen maa tɛ yen mun bɛ se k'a fɔ i bɛ t'i ka foro baaraw kɛ i hakili latigɛlen o hukumu kɔnɔ min ye nin yɔrɔ sigibaa ninnu ye funankɛni dɔw farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa dɔgɔw de ɲini mun bɛ se ka jiw kalaya wala u ka baara wɛrɛw minnu bɛ se ka kɛ ni dɔgɔ ye o ɲinini senfɛ a yɛrɛla k'a fɔ maa fila kɔni ye saya kɔni sɔrɔ ka kɛɲɛ ni marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka alisilamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la olu ka wulikajɔ senfɛ olu yɛrɛ su nana ye yɔrɔ la yɔrɔ min ni donsow ka wulikajɔ nana bɔ a kan maaw yɛrɛ ka foro yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni yɛrɛ sira kan an ɲɛ bɛ kamalen yɛrɛ foto la kunnafoni sira kan an bɛ ala deli maa minnu tora nin kɛlɛ in na ala ka a silamɛw ala ka lahara sɔsuma ye u ye kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant kunnafoni sɛbɛn l'indépendant hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka minɛnko kuma minnu bɛ sen na ani jamana ye pankuru minnu san waati dɔw la olu kɔrɔfɔw kɔni wulilen bɛ an bɛ waati min na i ko sisan u bɛ fɛn min wele k'a fɔ loi de programmation militaire 2015-2019 nin ye sariya ye sariya min ni jamana wasadenw a waati la u tun ye sariya min ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka minɛnkow ma u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo di kɛlɛ nasiraw fɛ kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye ni jago yɛrɛ kɛra cogoya min na n'u b'a wele faransikan na ko marché a bɛ taa don marché 11 bɔɲanko de la wa a yirala k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la miliyari 10 jate bɔɲanko de tiɲɛna ni jago yɛrɛ nasiraw kɔni fɛ kunnafoni sɛbɛn hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye diɲɛ makobatigi minnu bɛ yen ni u b'a wele k'a fɔ opérateur économique olu dɔw tɔgɔ bɛ nin ko in na ani an ka finitigilaka dɔw n'o ye officier de l'armée olu fana dɔw tɔgɔ bɛ a la wa yirala k'a fɔ fana waati nataw la min ye an ka minisiri minnu bɛ yen ni olu ye cɛfini tabaw ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ka minisiriya kɛ ka tɛmɛ olu fana caman bɛ ka kɔnɔ ka taa lamɛn kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ fɛ kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko ni jagoko in yɛrɛ min ye jago sigiyɔrɔma 11 bɔɲanko o kɔni ne nana di ni sanni feere kɔni taabolo la fɛn min bɛ wele k'a fɔ ko loi de programmation militaire LOPM ka daminɛ san 2015 ka taa bila san 2019 a ko min ye miliyari caman de ye o kɔni turulen bɛ bi ji jukɔrɔla la halisa maa ma se ka taa fan kɔni sɔrɔ a la an bɛ waati min na i ko sisan jamana faamaw u kɛn bɛ bi ka wulikajɔw kɔni kɛ fɛn min bɛ wele faransikan na ko audit ka se ka sɛgɛsɛgɛliw jateminɛ nin sugubulonw kɛra cogo di a nana sira jumɛnw fɛ nafolo minnu farala kan ka sɔrɔ minnu t'a dɔ ye u bɛ fɛn min wele k'a fɔ surfacturation olu donna don cogo min la maa jumɛn ni maa jumɛnw b'a la o kɔfɛ a yɛrɛla k'a fɔ min ye bolifɛn min bɛ wele n'u b'a fɔ ko blindé o sanni ko fana kuma bɛ a la ani avion de transport min bɛ n'u b'a wele ko kasa 295 W min sanna Airbus maaw yɛrɛ bolo
kunnafoni sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ ni kuma ninnu kɔni gbɔnna kosɛbɛ nga wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ senna bi min ye sɔrɔsiw ka jalabatigiba minnu bɛ yen n'u b'a wele ko 4 officiers de l'armée ani 3 opérateurs économiques n'o ye diɲɛ magobatigiba dɔw ye ani nafolo yɛrɛ a kɔlɔsiba minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ contrôleur financier olu lamɛnnen kɔ kiiri tigilamɔgɔw fɛ a yɛlɛla k'a fɔ u nana bila kaso bonba la ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ ka kɛɲɛ ni septembre kalo o tɛmɛnen ye Abdoulaye Jara nin ye ale ka fasiri ye a y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la ni wariko kuma minnu tun bɛ kabini waati jan tɛmɛnenw na loi de programmation militaire a yɛlɛla k'a fɔ jamana faama kura minnu bɛ bi olu kɔni bɛ fɛ ka yelen de jɔ nin ko in kan a sugubulonw kɛra cogo di a sanni feerew kɛra cogo di ka se ka a faamu n'a sɔrɔla maa minnu ye jamana nafolo yɛrɛ kumaniya jamana ma u ka se ka a lasegin jamana yɛrɛ ka wagande kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn lenni fana a ko ni jagobulon yɛrɛ a kɛra minisiriso fɛ minisiriso min n'u b'a wele k'a fɔ ministère de la défense ni ale sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛlɛkɛfini tabaw ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ka minisiriso olu de kɛra sababu ye ka ni jagobulon in kɔni nun don ka kɛɲɛ ni an ka wasadenw olu ye sariya min ta n'u b'a wele k'a fɔ loi de programmation militaire san 2000 ani san 15 ka taa bila san 2000 ani san 19 kunnafoni sɛbɛn lenni fana a ko an ka kiiriso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ pôle économique financier olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ a bɛ waatinin bɔ bi wa maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw de don o sɛgɛsɛgɛli sen fɛ sa min ye maa caman ye olu bɛ ka lamɛn hali an ka diɲɛ magobatigiw dɔw olu bɛ ka lamɛn nin ko in sen fɛ ani an ka finitigi jalatigiba dɔw fana bɛ yen olu bɛ ka lamɛn nin ko in sen fɛ min ye minisiri minnu tun bɛ yen waati tɛmɛnenw la n'olu ka baara ɲɛsinna an ka kɛlɛkɛfini tabaw ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw olu ka minisiriso ma olu fana bɛ ka lamɛn min ye jamana yɛrɛ administrateur dɔw fana olu fana bɛ ka lamɛn an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ sira ye min ye bɛnkan minnu sɔrɔla u bɛ fɛn min wele ko contrat a bɛ t'i jɔ fo contrat 100 bɔɲɔgɔnko kɔni ma ka kɛɲɛ ni sɔrɔsiw ka minɛnw sanniko ye ani u ka min ye tajikow ye fo ka taa bila u ka dumunikow yɛrɛ la ani u ka magoɲafɛn wɛrɛ minnu bɛ yen kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ nin baara in yɛrɛ kɔnɔ sa min ye cakɛbɔdaso dɔw bɛ yen ni o bɛ maliden dɔ yɛrɛ tɔgɔ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko maliyɛnw ka entreprise dɔw bɛ yen ani entreprise dɔw fana bɛ yen minnu bɛ kɔkannaw na olu dɔw tɔgɔ yɛrɛ fɔlen bɛ ni contrat ko ninnu senfɛ ani minisiri kɔrɔ min tun bɛ yen n'a sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛlɛkɛcɛ tabaw ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw olu ka koɲɛ ɲɛnabɔw ma a ko nin contrat ninnu senfɛ maa bɛ se k'a fɔ ko mobili dɔw sanna ni jagobulon na n'u b'a wele k'a fɔ blende bɛ t'i jɔ fo 100 bɔɲɔgɔnko ma ka daminɛ san 2000 ani san 19 ka taa bila san 2000 ani san 20 waati o baaraw kɛra société bolo société min n'u b'a wele k'a fɔ ko Strike ni yɛrɛ ye maliden dɔ ka société de ye n'i ye jateminɛ kɛ bolifɛn minnu ni o ye blendew ye a sɔngɔ yɛrɛ taar'i jɔ fo miliyari 100 bɔɲɔgɔnko la o bɛ a yira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la blende kelen o kelen o sɔngɔ nana bɛn fo miliyari 1 bɔɲɔgɔnko ma kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la min ye dɔ kɔni farali ye nin sɔngɔ kan wa a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin miliyari 100 bɔɲɔgɔnko la miliyari 57 ni buruburu olu kɔni kɛra dɔ de farala kan ka se ka jago yɛrɛ yakubaya fɛn bɛ wele k'a fɔ surfacturation a ko n'i ye nin jago in yɛrɛ jateminɛ a dossier 11 kɔnɔna yɛrɛ la 5 yɛrɛ bɛ a kɔnɔ mun yɛrɛ tun dira diɲɛ magobatigi dɔ ma o yɛrɛ ye maliden ye o musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 50 ani miliyari 9 ɲɔgɔn ka daminɛ san 2000 ani san 16 ka taa bila san 2000 ani san 20 waati kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye pankuru min bɛ maaw ta ka taa n'u ye u seyɔrɔw la fɛn min bɛ wele k'a fɔ avion de transport CASA 295 W a Airbus ka daminɛ juin kalo ka taa bila juillet kalo san 2000 ani san 20 waati o sanna miliyari 23 ani buruburu sefa wari yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko hakililajigi la min ye sɔrɔsiw ka jalatigiba mɔgɔ 4 ɲɔgɔn ani an ka diɲɛ magobatigi maa 3 bɔɲɔgɔnko fo ka taa bila nafolo yɛrɛ a jateminɛba n'a kɔlɔsiba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ contrôleur financier olu nana bila
Bamakɔ ka sobonba la ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ o nasiraw ye septembre kalo tɛmɛnen na olu bilakun kɛra mun ye a yɛrɛla k'a fɔ sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛnko olu sanninko la o hukumu kɔnɔ sa kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ kabiri ni sariya in kɔni votera an ka wasaden tɛmɛnenw fɛ san 2015 ka taa bila san 2019 na maa o maa bɛ yen ke e ye minisiriya kɛ minisiriso la minisiriso min o ɲɛsinnen bɛ an ka cɛfini tabaw ani an ka kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ka koɲɛɲɛnabɔw ma i bɛna lamɛn kiiri tigɛbaw fɛ i bɛ fɛn min dɔn a kow la ka se ka yelen kɔni bɔ a la jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ a la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant a bɛ waati janbɔ an ka kunnafoni sira kan min ye assemblée nationale ye waati tɛmɛnenw na an ka taali tun ka ca yen kosɛbɛ wa an ka haminako tun ye sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛnkow ye sariya in bɛ voté don min na anw yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ sa gɛlɛyaw nana kɛ sariya in yɛrɛ a waleyali la sabu nafolo min fɔra ko ka don LOPM yɛrɛ la a bɛ t'i jɔ miliyari 1000 ani miliyari 300 ani kɔ bɔɲɔgɔnkɔ nka maa b'i yɛrɛ ɲininka wari ninnu taara fan jumɛn fɛ o hukumu kɔnɔ min ye wasaden Musa Jara a waati ale tun ye sigida 4nan o wasaden ye anw ye an ma dɔn a la ka a ɲininka sabu gɛlɛyaw nana sɔrɔ fo a waati min ye Dayiru Danbele ale tun ye kɛlɛkɛcɛ ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ka minisiri ye a nana wele k'a sigi jɔn na Musa Jara fɛ o sigi jɔn kɔfɛ a dɔnni kama an ye Musa Jara ɲininka yala nin ko in yɛrɛ bɛ cogo di lakanabaliya in ani Faransi cɛ gɛlɛya bɛ cogo jumɛn na wala anw do nɔ don wa wari minnu fɔra aw wasadenw aw de m'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la ka se k'a kɔlɔsi wa sabu n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛla k'a fɔ ni sariya in n'a votera san o san ministère de la défense kan ka rapport de kɛ nafolo donna donda minnu fɛ ka taa di assemblée maaw ma e kan ka minnu kɔlɔsi e yɛrɛ hakili tɛ kɔlɔsili la o i bɛna minnu kɔlɔsi olu de bɛna fɔ k'u bɛ taa u yɛrɛ ɲɛfɔ wa an y'a ye k'a fɔ o baaraw ma kɛ a waati la nka kuma yɛrɛ ka ɲi a tigi da hakilajugu don Musa Jara a dɔnni kama baro min tɛmɛna an n'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ ka dɔnni lamɛn o la. n bɛ radio lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ne tɔgɔ ye Musa Jara ne ye wasaden an ka wasabulon kɔnɔ min taara an ka sigida 4nan n'o ye commune 4 donc n bɛ segin ka e yɛrɛ fo an minnu ye nin opportunité di yan n kana ka na kuma a ka radio la n b'aw fo k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a ye bi an ye wele bila ministrew ma ka na an y'a kɛ ka da sababu dɔ de kan bi an bɛ ka fɛn minnu ye an ka jamana kɔnɔ degun minnu b'an kan gɛlɛya minnu b'an kan je pense que don o don dɔ de bɛ ka fara n'i ye 2012 jateminɛ ka na bi jateminɛ peut-être que fo ni fɛn min farala kan an b'a ye k'a fɔ ko fɛn ma bɔ donc o gɛlɛya bi je pense que diɲɛ mɔgɔ bɛɛ b'a kalama o de hukumu kɔnɔna la mɔgɔw nana ka na fara ɲɔgɔn kan jamanaw farala ɲɔgɔn kan a fɔ ko u bɛna an dɛmɛ ka an bɔ nin degun kɔnɔna donc anw bolo bi n'olu nana u n'u ka kɛlɛkɛcɛw nana u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw nana ka na an dɛmɛ nin kama mais an bɛ k'a ye ni fɛn min tɛ ka fara kan o tɛ ka bɔ a donc o y'anw degun kosɛbɛ o y'anw degun dɔw bɛ yen jamana dɔw bɛ yen an y'u ye an cɛ an ka jɛɲɔgɔnya an y'o sɛbɛnw voté assemblée la yan an bolo bi fɛn min tun b'an kan peut-être que an kelen tɛ se n'an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ an yɛrɛ la an bolo vraiment an bɛ bɔ degun kɔnɔ mais an bɛ ka min lakɔlɔsi fɛn min bɛ ka fara an ka degun kan o tɛ ka bɔ a la donc o de y'a to vraiment an ye wele bila ministrew ma u kana ka na ɲɛfɔli kɛ an ye u kana ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye pour que fɛn min bɛ ka na min ye an ka essayer k'a faamuya donc o bakuruba de y'a to vraiment an y'u wele ka na ka ɲininkali caman k'u la bi anw bɛ ka min ye an ka jamana kɔnɔ depuis ka Mali kɛ Mali ye an b'o ɲɔgɔn ye fɔ an ye interpellation kɛ yan assemblée ye interpellation kɛ yan siɲɛ caman sécurité ko in kan mais an y'a ye k'a fɔ ko diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara donc o la anw man kan tɛ ka sigi ka an makun bilen an ye constat minnu kɛ an ye fɛn minnu y'an ɲɛ la an y'u wele k'u ɲininka o la bi an y'an bolo jɔ an ka o jɛɲɔgɔn dɔw la k'an sɔnni siya kan k'a fɔ min bɛ ka an sɔrɔ bi olu nɔ don o jɛɲɔgɔn dɔ ye jɔn ye o ye Faransi ye donc anw ma kinikini k'o kuma ninnu n bɛ segin a kan n bɛ nin kuma fɔ fan bɛɛ fɛ bi anw bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ lajuguyalen don mɔgɔ wɛrɛw de fɛ n'an bɛ anw bɛ ka siran ni dɔw bɛ ka siran k'olu tɔgɔ fɔ an b'a fɔ n'a a dilaluya ye bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko bi Faransi n'i ye Faransi jateminɛ Faransi ye puissance ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a bɛ classé les puissances mondiales fɛ donc an tɛ k'a faamuya k'u n'a ka kɛlɛkɛminɛnw n'a ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yan bi k'olu dɛsɛlen don bi ko ka dankari kɛ minnu bɛ ka dankari kɛ anw yɛrɛ fana ka faso la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ en 2012 u nana tile 10 djihadisme tun bɛ yen u nana k'u repousser ka dan yɔrɔ jumɛn diɲɛ mɔgɔ bɛɛ b'o dɔn munna u y'u dan ye bɛɛ bɛ k'o kun ɲini k'o dɔn donc mɔgɔ min nana ka na o kɛlɛ sɔbɔ i la
tile 10 dɔrɔn kɔnɔna la o tɛ se ka na san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 fo san yirika k'i fɛ yan k'a fɔ ko o bɛ ka dɛsɛ ko o kɛlɛ kelen ban donc anw bolo bi mauvaise volonté don soit complicité don parce que i tɛ se k'a fɔ bi k'a fɔ armée française bi i ka jamana kɔnɔ k'olu b'i ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko armée française ko o dɛsɛra ko parce que ko l'armée est incompétente i tɛ se k'o fɔ fɛn fila dɔrɔn de don soit l'armée française est incompétente soit elle est complice o misali fila dɔrɔn don a tɛ se ka bɔ kan t'o si la si l'armée française bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ moyen logistique mun b'u bolo minɛn mun b'u bolo a kɛlɛkɛcɛ minnu b'u bolo mɔgɔ si tɛ se k'u ka incompétence fɔ yan donc n'u ka incompétence tɛ se ka fɔ anw bolo bɛɛ b'i bolo sɔn min kan olu ka complicité de o ka complicité de c'est pourquoi an ye kɔsan in na an ye ministre de la défense wele k'a ɲininka o tuma jɛɲɔgɔnya sugu jumɛn yɛrɛ de b'an ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ o k'o fɔ an ɲɛna mais ale ka explication na jɛɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ye traité de coopération ye ko accord de défense tɛ traité de coopération ye mun ye n'i bɛ jɛ i bɛ n'an dɛmɛ i bɛ n ka sɔrɔsiw former ou appuyer minɛnw na donc an bɛ baara kɛ o cogoya la a ko accord de défense o ye i bɛ na n ka sécurité i ni n bɛ n ka sécurité tila aw b'an ka souveraineté tila an b'an ka souveraineté tila ni ɲɔgɔn cɛ souveraineté ye mun ye i b'an ka fanga yɛrɛ tila donc c'est comme si an nana jɛ an ka jamana la an y'a tila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn ye souveraineté ni sécurité an bɛɛ bɛ dɔ k'a la donc ministre ko an ma k'a fɔ ko non o tɛ anw ni faransi cɛ o traité de bɛ yen donc ni traité bɛ yen ne m'a ye ne musa m'a ye k'a fɔ ko faransi bɛ ka nin anw dɛmɛ ka nin minɛn ninnu d'an ma u bɛ ka an dɛmɛ ka nin renseignements di anw ka sɔrɔsiw ma k'u ka taa nin fɛn kɛ ne m'o ye faransi bɛ ka min kɛ a ko accord de défense min tɛ yen faransi bɛ ka min kɛ anw ka jamana kɔnɔ bi a ka jugu ni accord de défense yɛrɛ ye cogo di bi ni accord de défense ye k'a fɔ an bɛ sécurité tila ko k'an ka souveraineté tila faransi bɛ ka min kɛ bi a ka jugu n'o ye o parce que n'i ye faransi cɛdenw jateminɛ bi anw ka armée k'an ka armée kɔnɔna la k'a jateminɛ faransi cɛden bɛ anw ka armée fan bɛɛ fɛ an ka centre opérationnel bɛɛ la i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa faransi cɛden dɔ sɔrɔ yen kelen bi faransɛw bɛ ka min kɛ waleya minnu kɛ anw ka jamana kɔnɔ u kɛlen don k'a kɛ ka souveraineté yɛrɛ tilali tɛ olu yɛrɛ ta de y'an ka jamana ye sa parce que u bɛ yɔrɔ minnu na bi min y'u diya u b'o de kɛ faransi bɛ opération dɔw kɛ yɛrɛ anw yɛrɛ ka hali an ka jamana kɔnɔ denw jamana ɲɛmɔgɔw t'a kalama o opération bɛ kɛ yan n bɛ misali kelen dɔrɔn di j'ai eu la chance l'autre jour ka an ka sous-officier dɔ wele minnu bɛ an ka carré minnu bɛ taa an ka kɔrɔyanfan ninnu fɛ Gao Tombouctou ninnu sarasi dɔw de bɛ carré ninnu escorter sarasi minnu b'o carré ninnu escorter j'ai eu la chance ka a dɔ wele k'a ɲininka a k'u tun bɛ ka carré caman escorter ka taa Gao u taatɔ u bɔra an bolo u bɛ ka taa Gao faransi sarasiw nana ka na sira tigɛ u ye k'u k'u jɔ k'ulu bɛ baara dɔ la fɔlɔ k'u tɛ se ka tɛmɛ k'u k'u jɔ chef de convoi ko k'u tɛ tɛmɛ mun na ko non k'ulu bɛ baara dɔ la fɔlɔ ko non k'u k'u jɔ k'u ka tɛmɛ ko muso ni denmisɛnninw de b'u kun kɔngɔ b'u la minɔgɔ b'u la u sɛgɛnnen don u bɛ voyage jan na ko non k'u tɛ tɛmɛ ale ko k'a b'a forcer ka tɛmɛ faransi sarasikɛ ye marifa jɔ a la ko n'a tɛmɛna k'a b'a ci a la donc o ye waleya ye min n'a ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ ninnu fɛ anw ka dugukolo kan yan e min nalen don k'e bɛna ne dɛmɛ ko wɛrɛ de bɛ e bolo yen nɔ e bɛ ka min kɛ e tɛ se ka kɛ baara foyi la anw tɛ min kalama e b'o kɛ e bɛ se ka mun baara kɛ anw ka sira fɛ fo n'a sɔrɔ e bɛ ka bɔmu don yen nɔ min e bɛ ka min dɔw don yen dɛ i bɛ k'o baara sugu ninnu na yen parce que an bɛ se k'a jateminɛ o de fɛ ni fɛn wɛrɛw don jihadistes tɛ foyi tɛ militaire malien minnu nana k'u b'an dɛmɛ olu b'o sira tigɛ k'olu tɛ dɛmɛ musow ni denmisɛnninw bɛ kungo la. mais honorable ni i ko traité ou bien accord de défense ni a mana kɛ ni fila dɔ la kelen fɛn fɛn a si ma se aw ma yan assemblée kɔnɔ wa. n'a sera yan n'a a sera anw ma yan anw ta ye min ye o ye ka o ɲininka a bɛ ka pratiquer cogo min na ne ye ministre ɲininka ministre yɛrɛ ye kuma min fɔ o bɛ mɔgɔ jatigɛ donc c'est pourquoi aujourd'hui a kɛra traité ye o a kɛra accord de défense ye o anw bolo ni baara tɛ ka k'a a kɛcogo la min b'an ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ ka k'a kɛcogo la a jɛɲɔgɔnya ka dabila kɛlɛ kun y'o dɔrɔn de ye an b'o de fɔ dɛmɛ o dɛmɛ n'a tɛ e dɛmɛ ka bɔ i ka tɔɔrɔya la ne mana dɛmɛ o dɛmɛ k'e ye n'a t'i dɛmɛ ka bɔ i ka tɔɔrɔya la i bɛ tɔɔrɔya min kɔnɔna la a dɛmɛ kun tɛ a dɛmɛ to yen toute aide qui ne nous aide pas à nous passer de l'aide aujourd'hui là c'est une aide à rejeter si la France est là aujourd'hui k'a bɛ ka anw dɛmɛ il veut nous aider an dun ɲɛ t'a a nafa la an ɲɛ t'a dɛmɛ kunna mais il faut dire à la France vraiment de se retirer ou ka taa dɔrɔn an bɛ k'o dɔrɔn de ɲini aujourd'hui il y a beaucoup d'autres partenaires qui sont prêts à venir nous aider et de façon sincère an bɛ ka min ɲini o y'o de ye o bi e bɛ se k'a faamuya cogo di ko ninnu bɛ yan ko djihadistes aujourd'hui ko djihadistes bɛ wuli ka taa an ka kan attaquer faransi bɛ yan faransi tɛ se k'u moyens b'u bolo fɛnw bɛɛ b'u bolo o tɛ se ka kɛ fo attaque mana ban aw bɛ wuli ka na les médecins après la mort i tɛ se k'o faamuya cogo min au même moment attaque bɛ ka kan anw fɛ yan bɛɛ b'a dɔn ko les attaques sont en cours i b'a ye réseaux sociaux kan a ye France 24 la u bɛ ka bɔ le Mali tel camp est attaqué aw minnu bɛ yan France 24 b'o o mɛn
k'o lase k'a sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ aw ma se ka intervenir e b'o faamuya cogo min na o faamuyali ka gɛlɛn o anw bolo bi nin fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin et va même pouvoir prévenir ça et plus que ça ni jɛɲɔgɔn juguya tɛ aw b'an ka centre opérationnel bɛɛ la même les opérations secrètes de l'armée aujourd'hui a bɛ décider yɔrɔ min na français bɛ yen y'a ye français la c'est pourquoi ne y'a fɔ ministre ɲɛna o don min na n'i kɔnɔ k'i bɛna succès dɔ kɛ i ka nin kɛlɛ nin na i tɛ succès foyi kɛ e bɛ ka taa ennemi ɲini yɔrɔ min na ennemi b'i tu la ne bɛ bɔ ko n bɛ taa nin djihadistes attaquer nin yɔrɔ la ennemi bɛ ne tu la a bɛ ne ka stratégie fɔ de o i y'a mɛn k'a fɔ ko militaires ni ya renseignement sɔrɔ ko djihadistes bɛ nin yɔrɔ la k'u tatɔ k'u taara ka taa djihadistes k'u taara ka balo la wa parce que u tatɔla déjà ni embuscade ma d'aw ɲɛ soit i bɛ taa sɔrɔ u taara fu kɔ yen jɔn b'u labori i bɛ t'o ɲini min jɔn b'u labori kɔrɔ étranger minnu b'an tu la k'u b'an tu la. Aujourd'hui, l'armée malienne doit être sur la première ligne, transigant en pied. Mais où est-ce que vous blanc agenda de vous c'est pourquoi jusqu'à présent nous demandons vraiment leur retrait. Mais honorable, c'est vrai, bien benaka bika fo France ngani ajelente anka kelena. Onga ni jatimine feneke ay européen ni voter assemblée konnana. Ere dasira mi voter blende numa. Est-ce que warnu e ka yetala? Ere ko inform tukam, est-ce que warnu be ka ta yaro nyuma na wa? Igani ni ngali jara ko sobe. Parce que ni branye ni ngali gelen bay. Européen mu votera. Mais c'est ka nya fo ministre na. On va voter domina ici, les députés bel opposition de majorité. 132 voix pour 0 contre 0 abstention. Ça veut dire ce que ça veut dire. Au cours aujourd'hui, député ou ya à don, opposition côté, majorité côté, mais n'y a Moussakaï, en gang la mine d'yanga quelque chose pour que vous cassez la barrage à Yébinanma. Donc ne vous levez pas sur côté. On m'a voté Pika, Foko, on m'a dit ça souvent, qu'au Kataka Chambre, à dire au de la peine. Et faire face vraiment à cette guerre-là. Aujourd'hui, il faut que vous justifie. Parce que pratique doit obéir. C'est vrai que Francina a joué à Naga, ou aller jouer Anga. Mais faire le défaut de faire un armée, c'est ce que j'ai demandé au ministre. Aujourd'hui, Aka a essayé, Aka do, Aka Numuka, Aka Lageli Kakosore. Bi, et c'est la femme Muka, on nous a dit qu'à pour blender les femmes d'eau, il a un attaque pour le sana, ou blender au béni, qu'elle a gâté le numéro à peine. L'autre jour, tu as encore attaqué là. Nigérien on a traçé le livre on a traçé mamalou ko dandu na proko on beka kala gani pikapudi blende foité on m'a foko on prend l'intégration donc mina munu yirana na télé ni tona ngani ngali ko nganga sera o yoron mani président ngone ga kuma ban mais on bolo bi aujourd'hui blende do yirana o blende nunu meme o yini ngali polo bi ele ko mbodira musaka blala kadi sarasuma primu muni tamunu be ka duma anyaje ka fo alo la saras kemunu be keleke rola a dɔw ka primu tigɛlen don dɔw ka sara yɛrɛ fana ma dafa quoi sugu u bɛ fɛn dɔw tigɛ waa sara la an bɛ se ka min fɔ saratigɛ kelen kalo kelen kɔnɔ bulletin 2 b'a la. O bɛ se ka kɛ cogo di. bulletin 2 b'a la mɔgɔ ka lagali tɛ o tɛ foyi ye n yɛrɛ ɲɛ a bulletin un même militaire 2 bulletins un même mois kelen ye tiɲɛ ye kelen ye nkalon ye parce que o mɔgɔw b'o bolo yen nɔ minnu bɛ nin waleya jugu ninnu kɛ ka bulletin falsifier ka wari musaka dɔw tigɛ a la. Ka jamana to guerre la sa. Jamana to guerre la o ye kelen ye filanan ye mun ye minnu bɛ guerre yɛrɛ la. Prime de n'a pas prime d'opération. Au prime d'opération, pendant lycée plein, lycée tient, lycée ni galon lycée. Ou bien, il y a un indéliman, un stratégie, bisegé, militaire bisegé, il va être un indéliman, il va être un mime, il y a 7 mètres de binanga, soit à bout du malade. Donc, binano, c'est pour que vous ayez un prime de fin, donc on avait un nouveau wallet. Donc, en boulot, ni corruption, ni réclamation, boulot, ni corruption, qu'elle est les cannes à dame, à cannes à dame, parce que moi, mon mène wallet à nous, je pense que ulu yɛrɛ ka jugu n'an ka asanya ninnu o tɛmɛnen kɔfɛ musaka bɛ di minnu ma bi k'u ka taa armée ka minɛnw fa an tɛ se k'a faamu k'a fɔ minɛnkolow bɛ taa ka taa san ka di armée ma an bɛ kɛlɛ de la n'a fɔra k'u ka taa blendew san i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa chinois ka mobili minnu bɛ réforme na mobili kɔrɔw sa k'olu peinture ka sɔrɔ surtout kunna ka tila k'o prix multiplier donc an bolo bi sɛgɛsɛgɛli kan ka daminɛ yɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ la parce que la priorité aujourd'hui c'est la sécurité la priorité c'est la sécurité fɛn fɛn tɔ bolo kɔfɛ olu tɔw bɛ tila ka na donc an bolo u kan ka don o secteur de la bi nous donnons le secteur la sɛgɛsɛgɛli on y est wari ninnu dun u ka labɔ qu'ils soient traqués devant la juridiction compétente olu kan ka taa yen bi ne bolo bi terroriste tɛ yen bi min ka jugu ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ taa minɛnkolon san k'o di armée ma terroriste tɛ yen bi min ka jugu n'o an bolo bi olu yɔrɔ tɛ faransi ka ko ye o ye anw yɛrɛ dama ka ko ye. Kuma minnu bɛ sen na bi k'a fɔ ko tribunal tun ye laɲini kɛ ko ka généraux dɔw bila u ka disposition kan ko ministre ma sɔn yala e ye nin kuma in mɛn wa. non ne ma nin kuma ne kɔni ye siɲɛ fɔlɔ ye k'o kuma mɛn parce que ne bolo o tɛ se ka kɛ ni nul n'est au-dessus de la loi. Nul n'est au-dessus de la loi. Aujourd'hui,
On n'a pas besoin aujourd'hui qu'à beaucoup il y accord préalable une justice peut-être que immunité veut immunité veut parce que pour des cas de flagrant je pense que demander M. Kakol là à bloquer la décision donc on le fait aussi mais en ce qui concerne les généraux aujourd'hui ne connaît ne voulons aujourd'hui dans ces domaines là aujourd'hui nous n'avons pas cité ni quand on voulait gagner un domaine parce que la priorité de n'est pas parce que na pour se ka ta diko ka donina e ka to do fen kijara e se ka ta war ba be fo ke ka ta bomba e bi ta bomba ngalo dikele ke dum u ka ta o bom yere be filo teki est ce que e man dugun terroriste yo est ce que an ga ngasiki ko bla kamen o ko ka ngasiki donc ne bolo di ni corruption avec kanga kele à niveau folo kanga ko parce que nous sommes quand même en guerre comme ça a été dit si nous sommes en guerre tous ceux qui sont là aujourd'hui même à kele to du là parce que ou les bambanji polo kokanga damne wula est-ce que bi mo te jalaki di awreka ya jatimine ayi shara mu voter sans duru konana shara saben kono normalement 100 ministre de la défense kangana kana sans rapport que commission de défense ayi sikasikalu kan ya me kafo ko o teka ke ataka boisela wasa don abo kala ma no ba kala ma ayi mu barake o ko nuna il ni ngare je pense que nous kuma bora assemblée là on be femme que oye ka gouvernement a action contrôlée mais elle aucun qu'on la inin kera ka foko chaque année aucun rapport déposé je pense que ni ministre ga kuma la même l'autre jour au jadi ka fo la commission de défense ou ka rapport au pays on y entend elle aucun mais elle ba ina 2019 fallait un rapport ko be sala la kanali au clean mais on refana bulu commission défense est commission défense c'est la commission finance aujourd'hui parce que les rapports ça doit être au niveau de la commission finance donc ni au Pengera on a action de contrôle de l'action du gouvernement ou be bolé au oro nunka nous bollo au oro je pense au rapport fanaka dit assemblement à nyamuga so erama pour que uru fanaka la est-ce que nous nous kera dana au clean mais prendre un mi quand au BNP je pense que na ngo détournement ni fait nous bi assemblée qu'elle nous va waliami blatinga ça c'est la commission d'enquête parlementaire sur quand même certains matériels à farako monument ou assemblée ka baradi c'est pour te dire qu'aujourd'hui on gagne ce que les kérom en beau couvre-là non couvre n'emi résolution meta be une juridiction fait mais né une date warko on y femme je pense que ça c'est au monde du domaine financier quand même des forces armées et de sécurité ni en mettre ce que là aussi tout corruption je pense que d'ailleurs nous nous paye termine de drone un boulot il est temps que Dongake au secteur au secteur communal avec tout ce que nous avons compris aujourd'hui Dongake au secteur communal ça va faire on te sait ce sont les services financiers aujourd'hui pour l'économie où nous faisons bébé nous donnons à toi faire nous vérifier on verra les responsabilités au SIG comment vous ordonnez nous mais mi a un secrétaire à pourquoi ni mina ni femme ça ni ala sona ni commission banaga engagé ni femme bana parce que chaque jour ni a jeté mais commission be barala au stratégie nyamo ko non fait en fait tous ceux qui sont cités commission baga rapport qu'on pas bla gouvernement a bloqué nous nous bla le pouvoir judiciaire est là pour se servir du dossier ni même là je pense que amu ni kunye Musa Jaray sigida nanina o wasa den koro borosi mi temana anani nyogotie mi Francis Joroy anka gelala ani sharia mun tuntara wasa don fe ni o loi de programmation militaire ko ay mi fo ne akila ay fo mi asoro ni anga kuna fonisira ulage duguduguma kan kun chalimbe kafo mi chema Iber Kulubali ko ale togo tumbe ni ko ina do yere tunya ira kafo ko abina fo chema Iber Kulubali aye duru do fiena nga ara ye kunnafoni dɔw forobaya bɔlɔlɔw sanfɛ ka yira k'a fɔ kumakan minnu bɛ ka fɔ bi olu kelen don kumakanw ye ni a carilen bɛ fan caman kɔni fɛ a bɛ tile damadani bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ min ye ale cɛman Iber Kulubali yɛrɛ kunkanko kuma ye ka yira k'a fɔ a bɛ komi cɛman Iber Kulubali kɔni ye duru don fiɲɛ na ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛ ni kiiritigilamaw olu tun ye sɛbɛnfura bila ka taa a nɔfɛ a y'a yira k'a fɔ nin kuma in kɔni tɛ tiɲɛ ye nka ale cɛman Iber Kulubali a bɛ waati min na i ko sisan a bɛ jamana kɔ kan komi a ka baaraw hukumu kɔnɔ waati ni waati a bɛ to ka kɛ jamana kɔ kan ka taa ka baaraw yɛrɛ kɛ kabini a bɔlen kɔ min ye minisiriya baaraw la nin kɔni ye a ka baara taacogow ye ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni foyi ma se ale ma k'a fɔ ko a kana bɔ Mali yɛrɛ da fɛ wala a kana don Mali kɔnɔna na wala kunnafoni ka sɔrɔ
ɲɔgɔn fɛ ko ale cɛman kiri tigilamɔgɔ dɔw de ka sɛbɛn nana wala fanga tigilamɔgɔ dɔw ka sɛbɛn nana wala sɛbɛnw ka na ɲɔgɔn fɛ o kɔni ma kɛ cogoya si la a ko a bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ ale ye jamana kɔnɔden ye wa o kɔfɛ politikima fana don a ma da o ma politikima ɲɛma de fana don wa ale cɛman Iberu Kulubali a ye jɔyɔrɔbaw yɛrɛ ta jamana yɛrɛ cakɛbɔdasow yɛrɛ kɔnɔna na ale tɛna sɔn cogoya si la ka i yɛrɛ madogo ka bɔ kiri tigilamɔgɔw kɔni ka laɲini kɔnɔ ale yɛrɛ faso kiri tigilamɔgɔw ka laɲini kɔnɔna na wa a bɛ a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ sɛbɛnfura foyi ma se ale cɛman Iberu Kulubali ma min bɛ a yira k'a fɔ ko kiri mago de bɛ a la ka taa lamɛn a ko minnu bɛ nin kuma mugu ninnu kɔni na a bɛ se ka kɛ olu kɔni bɛ gundo dɔw dɔn ko la ale kɔni tɛ fɛn min dɔn an bɛ waati min na i ko sisan ale cɛman Iberu Kulubali a jɔyɔrɔ ye fɛn o fɛn ye a b'o kɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa la jamanadenya hukumu kɔnɔ min ye a fɛla ye ani a ye kow ye cogo min na ka se ka o waleyaw kɔni baaraw sigi sen kan a n'a ye jateminɛ kɛ cogoya min na ka se ka olu kɔni fɔ jamana taabolow kan ani ka hakilinaw baaraw kan ka kɛ cogoya min na a fɛla ye min ye k'o yira jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na o ye ale ka baara ye cɛman Iberu Kulubali hali bi a ka lafɔli la a ko an faso Mali bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na a mago bɛ bɛn na jamana bɛ se ka basigi ni keleyaw sɔrɔ cogoya min na o de kan ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛla n'i ka kunkilenna ye a man kan mɔgɔw ka juguyaw ni damatɛmɛw kɔni ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o de fɛn ye fɛn min n'a tɛ ɲɛtaga sabati cogoya si la kunnafoni an y'a sɔrɔ cɛman Iberu Kulubali ale yɛrɛ tɔgɔla bɔlɔlɔ sira min bɛ yen an y'a sɔrɔ o kɔnɔna na an lamɛnbaaw jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ BIPREM ye jɛkulu ye olu ka wulikajɔ fanga ka bon faso yɛrɛ ka ɲɛtaa kan kosɛbɛ o wulikajɔ senfɛ sa u ye wele bila kunnafonidilaw ma kunnafonidilaw tɔgɔla soba min bɛ n'u y'a wele k'a fɔ Maison de la Presse ka taa ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi lakanabaliyaw yuruguyurugu fo ka taa se jamana yɛrɛ fanga taabolow ma u da donna a caman na k'a ɲɛfɔ an ka maa minnu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o tun ye Abulayi Kanta ye min sɔrɔla seereya la an ka jɛ k'o lamɛn. Lasine Jawara BIPREM président de ne journal dɔ bɛ yen ko option n y'o fana directeur de publication ye n yɛrɛ ye écrivain ye anw ko BIPREM an kelen tɛ se ko la nka an ni association dɔw bɛ yen an n'olu jɛlen don an n'olu bɛ baara kɛ an y'an fara ɲɔgɔn kan ka na cikɛlaw de fɔ bi k'a d'a kan jamana bɛ bolo min kɔnɔ bolo ɲuman tɛ a waati la a bɛ fɔ ko fagali minnu bɛ jamana kɔnɔ a kɛra sɔrɔsiw a kɛra civil ye k'a tun bɛ kɛ nord fan fɛ walima cɛmancɛ fan fɛ segu fanfɛla ninnu na nka an y'a lakɔlɔsi tɛmɛkɛraw bɛɛ kan sisan a bɛ kɛ Bamakɔ yan a bɛ kɛ Sikaso dɔ kɛra a ma mɛn Kayi mara kɔnɔ donc anw ko o ko tɛ se ka bila nin cogo la tan n'an ma dɔ fɔ o la an nana an ye proposition dɔ yira o la an tilala tuguni k'a lajɛ n'i ye a jateminɛ mankan min bɛna wuli a tɛ ɲɛ mankan kɔ o ye élection ko kuma ye o ye transition ko kuma ye dɔ fara a kan ni dɔ farabaliya kan nka anw y'a lakɔlɔsi premier ministre yɛrɛ ko ale min bɛ assise organiser cɛmancɛ fanga ko dɔ bɛ fara o ka waati kan dɔgɔkun damadɔ walima kalo damadɔ ale y'o fɔ tubabuw ɲɛna a ka Amérique ta waati kɔnɔ mais a y'a fɔ français de ka presse ye donc anw bolo mun kama ni e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ se fara kan ka fara kan aw fɛ e bɛ fanga la i bɛ dɔ fara kan diyagoya la mais assise ko kuma dabila parce que assise tɛ kɛ wari kɔ ale yɛrɛ wari min ta depuis ala ye Mali kɛ Maliyɛn ye pendant temps bɛ sɛgɛsɛgɛ o de to an bɔra o mɔgɔ si ma deli ka 2 milliards 500 millions et quelques ta k'a bɛna mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko ka hakilina di ɲɔgɔn ma ko ka Mali ka bana dɔn ka bana furakɛ bɛɛ bɛ Mali ka bana dɔn bi lakanabaliya kɔngɔ bɛ mɔgɔw la kɛlɛ bɛ kɛ kuma bɛ ni élection kɛra mɔgɔw bɔr'u siyɔrɔ la ka na yɔrɔ wɛrɛw u tɛ se ka dumuni yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na u tɛ siyɔrɔ jɔnjɔn sɔrɔ yɔrɔ min na an bɛ Mali bana bɛɛ dɔn mais an b'a fɛ a bɛ furakɛ cogo di o de ka fɔ an ye ka taa ni nafolo ta k'a di i ɲɛnamɔgɔw ma olu kana salle kɔnɔ ko k'a fɔ ko ka Mali bana ɲini ayi kɔnɔdimi tɛ Mali bana ye ɲɛdimi de don bɛɛ b'a dɔn donc anw bolo assise ninnu n'a y'a kɛ a b'a kɛ de k'a bɛ fanga la ko se b'a ye k'a kɛ nka a k'a bila kɔnɔ n'a y'a kɛ n'an ka nafolo ye minnu bɛ ka taa kaso la bi olu ma se ka minɛ k'u t'u ka ministeriya ni premier ministre anw de plainte kɛ o anw BIPREM ka plainte donna IBK kama tuma min na a tun bɛ fanga la an y'a don Bube kama ka Bube to premier ministeriya la ministre minnu bɛ Bube kɛrɛfɛ an y'olu bɛ tɔgɔ sɛbɛn la k'u t'u ka ministeriyaw la anw ye plainte ta k'a don contre la a k'a dɔn ni an ka nafolo n'a y'a ta daraki k'a k'a sago ye ko assise mun dun jaabi dɔnnen don ka ban
bido sino a b'a ɲɛfɔ dɛ dɔrɔmɛ kelen a donna dan fɛ a b'a fɔ an ye ka da kan dɔ kɛra sa nafolo cɛ in na jamana in kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ minnu tɛmɛn'ale ɲɛ olu tɛ yɛrɛ ɲini na biya a kan ka nafolo ta k'a dɔn asili la an tɛ kɛlɛ kɛ an tɛ nɛntin kɛ nka sariya sow bɛ yen an bɛ tɛmɛ olu fɛ a ka ɲɛfɔ an ye an ka nafolo bɛ don dan fɛ asili daminɛ bali a jaabi dɔnnen don ale ko jagoya la ko a ka prolongation bɛ kɛ n'a y'a jagoya kɛ k'an ka nafolo tiɲɛ asisi kɔnɔ a b'a ɲɛfɔ an ye kɔfɛ an t'a nɛni an tɛ kuma jugu fɔ anw ma deli la on est pacifique an tɛ bere ta an tɛ marifa ta an tɛ muru ta mais sariya bɛ Mali la an tɛ k'an jigi da sariya ma jeunes ni association anw bɛ mun fɔ u bɛɛ ye u k'a bulu kɔnɔ Mali mɔgɔ si tɛ se ka Mali dilan Mali yɛrɛ kɔ anw yɛrɛ de bɛ an ka bana dɔn tɔɔrɔ min b'an ni kan bi anw de b'a dɔn ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan anw de b'a dɔn fana du moins ka tɛmɛ diɲɛmɔgɔ bɛɛ kan anw maliyɛnw de b'o dɔn minnu bɛ bɔ ka na ka bɔ tubabu la minnu bɛ na ka bɔ farafinna u si t'an ka bana dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan anw tɔɔrɔlen de don u k'a to an yɛrɛ ka fura ɲini an ka bana la et puis fura tɛ sɔrɔ ni jeunes minnu ta ye sini ye n'a bɛ f'o ma ko avenir olu ma don kɛnɛ in kɔnɔ k'u fɛla fɔ walasa u ka bonya diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ développement bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a jeunes a n'a population plupart active a bɛ fɔ min ma ko peuple olu de wulila k'a fɔ fanga marabagaw ye aw bɛ mun na an tɛ sɔn a ma n'u wulila ko bɛ t'u ta la an y'an tɛ a banna ye yan waati dɔ la an bɛ o boliboli kɛ yan i bɛ k'a ko k'a b'a ka référendum kɛ diyagoya la kɔfɛ a ma bɔ a ma an ye mun fana kɔsɛnɛ i bɛ k'a yɛrɛ fanga perdu mun kama parce que a ko de ko diyagoya k'a tɛ bɔ yen jama ko k'a ka bɔ a ma bɔ yen wa jaa ɲini ka an ka wuli sɔn kuma bɛɛ ko an b'a fɔ k'olu ka bɔ an ka bɔ yen kɛlɛ tiɲɛlen kɔfɛ nafolo burujali kɔfɛ yan'a ka buruja anw bɛ bɔli mun kɛ tan u k'an lamɛn u ka tugu an kɔ walasa a kana buruja kuma bɛɛ an ka furakɛ an tɛ fɛɛrɛ kɛ a kana bana donc c'est ce qu'on dit mieux vaut prévenir que guérir yanni k'a fɔ kuma bɛɛ bana furakɛ an ka fɛɛrɛ kɛ an ka bana matanga anw bɛ matanga ɲini la mais anw bɛ fɛn fɛn fɔ kabini an ka tɔn sigi kuma ko bi mɔgɔw b'a fɔ kuma la est-ce que ninnu b'u yɛrɛ kalama bibere mɔgɔ ninnu man kɛnɛ de u bɛ plainte kɛ karisa kan u bɛ plainte kɛ karisa kan fo sɛbɔ a la minnu bɛ kaso kɔnɔ bi bube ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ nafolo min taara kɛlɛkɛminɛnko ni président ka avion kow la anw de plainte la don anw ka papier de taara ka fara vérificateur général ka bureau fana ye minnu na don k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka minɛli fɔlɔ kɛ minɛli fɔlɔ kɛra min na mɔgɔw bɛ ɲini ka ɲini maître Malik Kulibali de minɛli fɔlɔ kɛ ale ye minɛli fɔlɔ min kɛ anw ka sɛbɛn a y'o de lajɛ ka Mamadu Kamara minɛ a tɔgɔ b'an ka lisi la bi u ma minɛ nin tugun wa donc hali ni maître Malik Kulibali tɛ yen o de ye cɛfarinya yira mɔgɔ caman na justice kɔnɔ Mali la ale ni Kasoge Mali juge kun b'u ɲɛ tugun ko caman kan ko min bɛ fanga la an k'a to t'a la mais an bɛ maître Malik Kulibali fo a ye baara mun kɛ o sira fɛ o kɛra baara ɲuman ye k'a yira a tɔw la hali ni fanga ye nin fɔ anw bɛ se ka a bali fɔ le contraire donc an k'o bila an kɔnɔ peuple bɛɛ bɛ wele jeune bɛɛ bɛ wele mɔgɔ bɛ se k'i fɛla lase fanga ma k'a lasiran ye k'a sɔrɔ i ma muru ta i ma bere ta i ma marifa ta an bɛ yɔrɔ min na bi n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka bana ma tanga kuma bɛ ko bana furakɛ o tɛ solution mɔgɔw bɛ yen bi depuis 91 minnu bɛ san 10 na n'olu na san 40 na bi olu ma se ka baara k'u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ ta kuma bɛ k'a fɔ k'u b'u fa ta k'u ba ta mun na parce que i b'a sɔrɔ olu tɛ faamaden ye olu somɔgɔ tɛ faama ye donc an k'a faamu maliyɛn bɛɛ n'i y'a ye nin bɛ k'an na parce que an b'an sigi de sɔn n'an wulila ɲɔgɔn fɛ kuma bɛ k'a fɔ nin man d'an ye a bɛ to an ta la an k'o de kɛ n b'o de fɔ maliyɛn bɛɛ ka bɛɛ wele n'an farala ɲɔgɔn kan n'an ye mun fɔ o bɛ kɛ. an lamɛnbaaw nin tun ye BPREM ɲɛmaa ye n'o ye Lasine Jawara ye an bɛ ala deli ala ka jamana lafiya min ye misiriko mankan min bɛ yen bi ala ka hinɛ Alimami Danbele ani minnu bɛ ɲɛmaaya la misiri kɔnɔna na bi olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn sama sama wulikajɔ kɛra waati tɛmɛnenw na ka taa sigida yɛrɛ duruna maire fɛ yen n'o ye Ouattara ye ale tun da bɛ a ko la nka an ka kunnafoni sɔrɔlenw senfɛ a yirala k'a fɔ o conseil islamique bɛ commune 5 kɔnɔ ani imama bɛ commune 5 kɔnɔ olu kɔni sen donna nin ko in na ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ kɔfɛ sa fanga yɛrɛ ka nɔnabila min bɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye gouverneur ye k'o kɔnɔna na da o ka tabali sanfɛ an bɛ waati min na ko sisan kunnafoni dilaw nana wele kɛnɛ kɔnɔ ka se ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ a kɛnɛ kɔnɔ anw yɛrɛ ka ciden min tun bɛ o tun ye Bulaye Kanta ye seereya mun sɔrɔla ale bolo an ka jɛ k'o lamɛn. Ka sanga ni Torokɔrɔbugu misiri a bɛ lahala min na o ye Alimami Dankanko furukufuruku ye karidon min n'a bɛnna octobre kalo tile 10 ma san 2021 ala ka hinɛ Dawuda Danbele ale ka denbayaw kulu min ɲɛsinen bɛ olu kɔkɔrɔmadonni ma o ye wele bila kunnafonidilaw ma ka taa ɲɛfɔli kɛ nin don kɔfɛlen na Torokɔrɔbugu misiriko in a bɛ dankan min kan sera min sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ne ye Bokar Traoré ni comité min tɔgɔ ye comité pour l'équité et la paix dans la mosquée sud de Torokɔrɔbugu kunnafonidilaw wele bi baasi tɛ an ka misiri min bi sanfɛla la n'o ye Torokɔrɔbugu misiriba filanan ye o lahalayaw ko don parce que fɛn caman b'a kɔnɔ kuma caman fɔra wagati min na marifa cira misiri la mairie mɔgɔw n'o ye commune ɲɛmɔgɔw ye u ye
décision ta k'a fɔ marifa cira fɛn min na o tɛ se k'u sigi ten commissaire maire ba n'o ye Amadu Watara ye a ye imama ni au conseil wele donc k'a fɔ ale ti diinɛ ko ɲɛnabɔbaga ye commune kɔnɔ o ye imama ni au conseil de donc au conseil ni imama k'u ma u ka taa n'u bɛnna ko min na n'u bɛnna fɛn fɛn na ni misiri ko in na u bɛ na ale min ye autorité politique ye commune kɔnɔna na ale b'o décision appliquer donc imama taara o baara de kɛ a kɛlen ka Torokɔrɔbugu dugutigi ɲininka a ye fan bɛɛ fana ɲininka parti bɛɛ mɔgɔw fana wele k'u lamɛn donc imama ye décision ta k'a fɔ misiri naibuya ko k'a di Danbele ka famille ma décision bɛ yen a décision c'est signé par Salifou Jara n'o ye imama président communal ye donc décision de taara ka bɔ imama yɔrɔ ka na mairie la ka dɔ d'aw ma ka dɔ di misiri mɔgɔw ma o décision min taara maire a décidé k'a bɛ taa o décision de appliquer parce que ale ko ale ti diinɛ ko ɲɛnabɔbaga ye mɔgɔ minnu ye décision ta n'olu y'a ta ka na donc ale bɛ taa o décision appliquer maintenant y'o décision ka appliquer tilala décision kan ka appliquer vendredi jeudi y'an wele gouvernorat la ka jira na vraiment décision min taara parce que an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na o taara jira jamana ɲɛmɔgɔw la ni décision ye appliquer ko Torokɔrɔbugu bɛ wuli donc an ka mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ décision in n'a ma appliquer a bɛna ni fitinɛ ye quartier kɔnɔna na a bɛna ni bɛnbaliya ye quartier kɔnɔna na parce que imama ye décision ta c'est pour la stabilité u kɛlen ka bɛɛ lamɛn dugutigi ko ale ka laɲini ye ka nayibuya de di Danbele denw ma n ye a fɔ n ka kuma na misiri in ko tagabolo ko de don bolojigin ko ni bolominɛ ko de don n'i ko k'i b'a dilan cogo o cogo k'i bɛ fɛn o fɛn fɔ n'i ma tun yɔrɔ la a ti faamuya en 2009 u ye alimamu dɔ ta ka bɔ golo kan ko parce que k'a bɛ a bɛ wurudili kɛ ko parce que k'a selila su dɔ kan su min lahalaya ma dɔn ko o alimamu bɔra misiri kɔnɔ donc an b'o fɔ ka alimamu ka kuma dɔ jaabi alimamu y'a fɔ a ka kuma dɔ la ko san 20 tɛmɛnen kɔ ko mankan ma bɔ misiri la donc an b'a fɔ mankan bɔra la n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ min bɛ ka misiri seli bi n'o ye Nimaga ye an fa don an ka karamɔgɔ don ale nana cogo min na bɛɛ b'a dɔn a nana an bɛ ka baro minnu dɛmɛ n'olu ka cɛkɔrɔba bolo tununi ka da kɔfɛ mɔgɔ min nana n'ale olu de y'o kɛ a wagati accord signé na k'a fɔ désormais pour que bɛn kana na misiri kɔnɔ Danbele min ye alimamuba ye min kɛra misiri alimamu fɔlɔ ye ale de tun ye alimamuba ye parce que n b'a préciser k'a fɔ de 73 à 89 mankan ma wuli misiri la ale dɔrɔn de tun ye alimamu maintenant u nana don a la k'a fɔ ko f'u k'a ka jɔyɔrɔ ta maintenant a don wagati an bɛ ye misiri datugulen a dayɛlɛla ni compromis min ye o de ye ka Danbele kɛ alimamuba ye olu kɛ nayibu donc o nayibu famasa dɛsɛlen n'o o de tun ye Danbele ka nayibu ye o dɛsɛlen o de nana ni Nimaga bila nɔ na maintenant Danbele min tun ye alimamuba ye ale ko ni a fana dɛsɛra a fana bɛ mɔgɔ de ta mɔgɔ min ka d'a ye parce que compromis nana ni mɔgɔ min ye o y'a ka mɔgɔ choisi a fana bɛ bɛn ale ma a fana bɛ bɛn tagabolo kɔnɔ ale k'a ka nayibu choisi wagatiw bann'o ma o lettre n'o fɛn bɛɛ fana b'an bolo a wagati lettre minnu cira an bɛ bi la lettre bɛɛ b'an bolo an bɛ se ka lettre bɛɛ di aw ma ko gouvernorat ko ka ko in bila gouvernorat m'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna n y'a fɔ n ka kuma na gouvernorat yɛrɛ conseil min ye mɔgɔw an lamɛn o ko a ma ko a ka sabali ale de bɛ se ka na ni bɛn a ka sabali a ka Danbele den kelen ta k'o kɛ nayibu a ko o décision t'ale bolo ko il faut k'ale ka taa a ka comité min bɛ yen a ka t'o ɲininka ko n'a y'o comité ɲininka jaabi min mana bɔ a la a b'o na commissaire maire ba n'o ye Amadu Watara ye a yamaruya bɛ gouverneur bolo a ka imama ka décision sɔsɔ wa an m'o de faamuya gouvernorat ka baara la parce que an ka ko bɛɛ la an y'a fɔ ni fanga dɛsɛra min bɛ kɛ o bɛ kɛ sinon Danbele denw kɔni bɛ taa dɛsɛ o dugusajɛ an y'a jira an ye lettre sɛbɛn ka taa gouvernorat la ka taa di gouverneur ma k'a fɔ a y'an wele anw bi a mana kɛ cogo cogo an bi imama ka décision kɔ an y'o fɔ an y'o lettre sɛbɛn an taara o gouvernorat la an y'a lettre sɛbɛn an y'a bila mairie fana na imama ka décision min taara k'a daminɛ bi la fo sini an b'o décision de kɔ n'o décision ma kɛ ça veut dire que mɔgɔ minnu ti fɛ o décision ka kɛ o ti bɛn kɛ o misiri la maintenant ko dɔ tɛmɛna ko in kɔnɔ famille Danbele dɛmɛbagaw ye a laɲini ko ka nayibuya de di Danbele denw ma parce que u n'a ka kan u m'a fɔ ko Nimaga ka bɔ yen dɛ ko ka nayibuya de di u ma n'o ye misiri alimamu adjoint ye parce que tɛmɛnenw na gérer la cogo min na nous voulons k'a ka gérer ten maintenant kuma min fɔ pour que a ko faamuya bibi in na quartier kɔnɔ tension de bɛ yen parce que n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na sisan Danbele denw bɛ taa seli misiri n y'o fɔ an ka kuma na yan nɔ mɔgɔ ta tɛ misiri ye c'est pour la communauté musulmane et gouvernorat la gouverneur ka conseil min y'an lamɛn o y'a jira alimamu la k'a b'a kalama dugutigi bɛ se k'a wuli wa k'a ka alimamu sigi dugu kɔnɔ k'a b'o kalama wa gouverneur conseil y'o fɔ an ye donc a ma kuma fɔ o la ko k'a bɛ taa miiri kɔfɛ olu tilala k'a wele o ma sɔrɔ téléphone na o ma sɔn olu ka téléphone donc kumakan laban n'a kɛlɛ dun wulila quartier kɔnɔ quartier min kɔnɔna na an bɛɛ bɛɛ sigiɲɔgɔn ye ni ko wulila ne hakili la a bɛ lajɛ ni hakili de ne tɔgɔ Umaru Dawuda Danbele quartier kɔnɔ a bɛɛ bɛ dɔ baro de la komi anw ye alimami Dawuda Danbele denw de ye n bɛ
mi comité info tokoroga dinfo a tiana muso demsen ni makroba o yere yayi tokoroba ni musokoroba bora ka yoro befa donc ambu foku wale nyumando uko kube tiene no fe kube tiene labara en plus de ka fara comité ga munu fara la nyonga quartier jinu munu fara la nyonga kube na Dauda Damile deme aka du deme bo ambu foku wale nyumando on yere informé lan na kunun ka fo comité mi no buga yoro onke unana fo yana bo docteur Damile ni doke abanye fo o bawnyana amena sigi ka foke ka ma journal su ko se ka kuna fo nyana madi mo ma bon alhamdulillah bashi tala ayara bora ka kuma be fo bon an won be se ga min won fo doro poli ko fe sigi da mo ya ma dili ala fe ala ka nga quartier bashi ala ka sitane bo nga quartier kono mais sengele min be bi mi me ga nga an toro bi an bo fo ka kla ka sigi ko fo aw ba la se fa bela jelen fe almami ka sabali Dauda Damile ma fo ka la jiye kono quartier kono mo ba fa ma be kay sa mo ka kle jele ma doro Damile ta to ma ka tanu ikano ke ne mo mandi yoti bashi mais kana blala ka doya mami fatura san bisigi ani duru a fatura 2008 ka sito san bisigi ni duru la a fatura ni nyine ce 137 ale bo ka ta jo min barka ko de doya misiri te mo tay mo fatien te mo to taka mais sababu bora dola jamana quartier fe lotisi ou bien misiri place ou bla yala misiri be di mo a misiri te ke mo to c'est toujours pour la communauté musulmane du quartier adu ko to de la main mami kara sababu yo bunya do ko ni be kiye halas o doroni do on ma fo mo ye kan fatu ko be misiri papier ga on ma fo ka on fa de tay misiri on mo fo je mo ci non fa to ba papier ga apmese ma akunte seri ma akunte wala kula yere misiri de la quartier islamé de ma do de ko ni kara sababu ye mamunu nana kana farolu ka chokoroba to ka misiri kono fo ka genga bo misiri kono peu ka sitne wuli quartier kono mo wuli la bi ko teke sitne wuli la misiri datura après événement 91 misiri daele la pour que se ka kele ba ko akiri partition ka ke erdo ka dini ma erdo ka dini côté fene ma kele ka ba ngolu nana ni kele di mo mi nana no kele de atigi be o de ya le ta kale di pousser ka boy kale blanc no la ale bo de ka kele la u ka sabali ni ko indam nani biche ma shima Dauda Damile donye ka mo fa dogoya mo mo nye ka mo ba dogoya aw malamo o kan kwa ame min fu nyana antu fa dogoya anti mo ba dogoya anti mo shima sa dogoya ame min fu nyana aw bora mo bala mo batte walide wal fani ni kwa an bodi don ku ka sabali ka nyini ala fe ala ka tien deme kuna fondi sebe 22 septembre ayira ka fo minye die mago batuku min be nuwa wule ka fo Ibrahim Jawara ale yɛrɛ ka baara bɛnnen no tuma dɔ la pankuru ko olu ɲɛɲinini na ka makow dilan ni a ye u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko programme des pluies provoquées sanji nin baara ninnu kɔni nana di ni ma kofɔlen ma a bɛ waati bɔ ka kɛɲɛ sa min ye kunnafoni sɛbɛn 22 septembre a ko Ibrahim Jawara kɔni ye a yira k'a fɔ pankuruko kuma minnu bɔra jamana faama dɔw da kɔnɔ k'a fɔ pankuru kɔni bɛ a disi kan wa o kɔni tɛ tiɲɛ cogo si la u bɛ fɛn min wele faransikan na les avions n'ont jamais été coulés au sol ka kɛ ni Elhaji Shana Takiyu ale ka fasiri nasira ye a ye a yira k'a fɔ kunnafoni dɔw nana ye bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ ka yira k'a fɔ min ye kunnafoni nasira dɔw fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani kunnafoni yɛrɛ nasira dɔw fɛ ko pankuru minnu bɛ yen ni olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka kɛ sababu ɲuman ye ka sanji kɔni nana ko o pankuru kɔni bɛ a disi kan nin waati in na ko o waati kelen min ye jamana faamaw yɛrɛ ye u bɛ ka miliyari caman ta ka di nin baara yɛrɛ kɛbaa ma n'o ye Ibrahim Jawara ye kunnafoni sɛbɛn 22 septembre a ko nin kɔrɔfɔ kɔni bɔlen kɔ ka bin min ye nin maa kofɔlɔ ye n'o ye Ibrahim Jawara ye ale kɔni ma ko bila dagangirinda la ka kɛɲɛ ni juma tɛmɛnen ye a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma Bamakɔ yɛrɛ pankuru jigin kɛnɛso min bɛ yen min tɔgɔ dalen bɛ président Modibo Keita la kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka don avion kɔnɔ ka taa munumunu kɔni caman kɛ min ye Kulukoro maraw ye u ye sanji nasababu ɲumanw baaraw kɛ fo ka taa bila Segu yɛrɛ maraw yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la kunnafonidilaw kɔni kɛra seere ye nin baara in kɔni na u ye a sɛbɛntiya k'a fɔ pankuruko kuma min tun bɛ sen na jamana faama fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale de tun y'a fɔ a ka kuma dɔw senfɛ ko avion ninnu bɛ a disi kan a nana jɛya kunnafonidilaw ye k'a fɔ avion ninnu tɛ u disi kan u bɛ baara la fo bi kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko hakililajigi la nin baara in yɛrɛ nun donna ala ka ɲinɛ président Amadu Tumani Ture ale ka waati san 2000 ani san 6 ka laɲini kɛ jamana yɛrɛ sanjiko bɛ se ka nɔgɔya cogo di waati tɛmɛnenw na a tun bɛ lamɛrikɛnw olu ka cakɛbulaso dɔw bolo jamana faamaw tun ye nin baara in di olu ma sefa wari miliyari 3 bɔɲɔngo la nka
ka kɛɲɛ ni famaw ka wulikajɔ senfɛ a kɔni nana bila sa ɲininiw kɔni sira fɛ fɛn min bɛ wele k'a fɔ ko appel d'offre a nana don ni maa kofɔlen n'o ye Ibrahim Jawara ye ale yɛrɛ bɛ baara in kɛ jamana ye miliyari 2 bɔɲɔgɔnko wa n'i ye jateminɛ kɛ a ko ale ka cakɛbɔdaso ani jamana yɛrɛ foroba cakɛbɔdaso caman bɛ baara kɛ o dɔ ye Mali météo ye o dɔ ye direction nationale de l'hydraulique o dɔ ye min ye armée de l'air maaw ye o dɔ ye direction nationale de l'agriculture nin bɛɛ ye a baara ɲɔgɔnw ye Ibrahim Jawara ko a bɛ a lajɛya bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ olu ka nin pankuru ka baara ɲina san kɔnɔ pankuru ye wulikajɔ 115 bɔɲɔgɔnko de kɛ k'a daminɛ juin kalo san 2021 ka taa bila octobre kalo tile 8 san 2021 wa olu ka baara yɛrɛ san yɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen a bɛ kalo 5 bɔɲɔgɔnko de ta nka kuma yɛrɛ ka ɲi a tigi da kɔnɔ premier ministre Sokɛli Kokara Mayiga ka kɔrɔfɔw kɔfɛ Ibrahim Jawara ani kunnafonidilaw u ye munumunu salo kɛ Kulukoro maraw ni Segu mara la munumunu salaw kɔfɛ min ye kunnafonidilaw ye ɲininkali dɔw sɛmɛ a la min sɔrɔla Ibrahim Jawara da kɔnɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Problème de public provoqué daminɛna en 2006 a tɛ a daminɛ parce que o tuma ja tun bɛ tuma bɛɛ 100 fois ja tun bɛ kɛ a y'a décidé k'a fɔ ko il faut k'an na ni programme ye WhatsApp bɛ se k'a dɛmɛ ka dɔ fara donc o de programme daminɛna 2006 mais société américaine dɔ de tun b'a kɛ ka bila 2006 la ka taa bila fo 2008 la société américaine dɔ de tun b'a kɛ a société américaine bɛ se ka ɲininkali kɛ ministre des finances kɔrɔw bɛ yan bɛɛ bɛ yan a tun b'a kɛ $5 millions $5 millions à peu près 3 milliards de francs CFA milliards ça et puis ale ka wari a tun bɛ d'a ma avance la n'a ka wuli yɛrɛ ni m'a di avance a taara avion bila n'a nana a mana kalo 2 kɛ a bɛ avion jɔ n'i b'a ka wari tɔ sɔrɔ a t'a kɛ donc a wari tɔ bɛ sɔrɔ ne de ye hakilina sɔrɔ k'a yira état la n'an bɛ se ka nin kɛ wari tilancɛ n ko parce que ne ye enquête kɛ an bɛ se k'a kɛ a tilancɛ la o ko ko tiɲɛ n ko n'an bɛ se k'a kɛ o ye appel d'offre international lancé en soumission la on était le monde dit grâce à appel d'offre international bi programme bɛ ka kɛ 1 milliard 500 parce que au 2 milliards en réalité c'est 1 milliard et quelques mais TVA ni 500 au bébé tigɛ ka bɔ a la en réalité an bɛ min sɔrɔ yɛrɛ o ye 1 milliard 500 mais y'a ye maa 45 de bɛ baara kɛ expatriés b'a la argentins africains sénégalais ivoiriens béninois mɔgɔ caman de bɛ baara kɛ yan an bɛ baara kɛ kalo tile 12 juste pour le programme de prix an de y'a to san 10 in kɔnɔ état ye min économisé 18 milliards parce que an y'a f'u ɲɛna u bɛ se ka wari aujourd'hui l'état a économisé état ye min économisé ça fait 18 milliards par rapport au programme de prix alors n y'a mɛn k'a fɔ ko avion kulolo o sɔn fili do mɔgɔ min y'a fɔ an b'a dab'a kama a filila de parce que n'i ye kuma caman mɛn n'i ma taa sɔrɔ k'a vérifier i bɛ bila avion kabini mois de juin 2021 avion ye opération bi a journaliste de tun bɛ avion on a taara opération kɛ Kulukoro yan fan fɛ ça fait 115 opérations qui ont été effectuées min effectué opération 115 o de kɛra à la date d'aujourd'hui ɲinan samiya kɔnɔ a 115 o kɛra bi donc n'a fɔra ko avion bɛ duguma k'u kulolo sɔrɔ ko wari fu bɛ fɛ ka di mɔgɔw ma ça fait mal parce que domaine min filɛ nin ye maliyɛnw ye expertise sɔrɔ maliyɛnw m'u ka expertise exporter c'est un problème le plus problème an n'u dɛmɛ k'a bila en place qui a coûté 2 fois plus cher an n'u bila k'a bila en place ja nana Benin u nana kata ma ka fila k'u dɛmɛ o ka bɔ yen Mauritanie ils ont eu des problèmes an de taar'u dɛmɛ walasa k'a se ka san dɔ na san na parce que gɛlɛya tun nana sɛnɛko la kosɛbɛ domaine min do je crois que maliyɛnw bɛɛ ka c'est une fierté maliyɛnw ma an bɛɛ k'an disi gosi ka fɛn dɔ bɛ yen min bɛ marcher parce que programme caman daminɛ sous région kɔnɔ a bɛɛ bɛ duguma a bɛɛ jɔra dɛ parce que expertise ni sérieux bi an bɛɛ bɛ se k'an disi gosi ka fɔ nin programme bɛ kɛ a bɛ sérieux a ma deli ka jɔ a bɛ continuer a bɛ ma deli ka couler au sol la preuve a kɛ a b'a kɔnɔ walasa a bɛ yɛrɛ ka wuli il faut que an n'a de ka CDN di ma certificat de navigateur di la an yɛrɛ tɛ an n'a de b'a di ma donc programme bɛ ka continuer et a bɛ ka avancer u ye jateminɛ kɛ yanni programme ka daminɛ 2006 san tan yanni 2006 ka kɛ moyen de joli san hakɛ min nana n y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan moyen de joli programme tɛmɛnen u y'o jateminɛ o moyen de joli ka daminɛ 2006 la ka taa bila 2016 la u y'a ye yanni augmentation min farala a kan kɛmɛ sara la a bɛ 20 ka taa yɔrɔ dɔ la a bɛ taa fo 35 ni 45 la min farala ji kan 1 milliard de kɛ par rapport à la subvention o ye min dagɛrɛ n'i ye subvention kɛ n'i ye na nɔgɔ kɛ dugumakolo la ni san mana don i bɛ min kɛ donc c'est quelque chose qui marche a bɛ kɛ Mali dɔrɔn na a bɛ kɛ Dubaï a bɛ kɛ États-Unis a bɛ kɛ jamana diɲɛ jamana caman bɛɛ la donc moi je crois que an kana fɛn min bɛ marché an kan'o tiɲɛ parce que je sais pas kun min na mɔgɔ bɛ ka a fɛ walasa ka programme tiɲɛ ka fɛn ka makutu tiɲɛ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ a ma vérifier o man ɲi o man kan kɛ jamana in kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min sisan kɛlɛ wɛrɛ b'an na hakili fɛn wɛrɛ b'an na min tɛ ka ɲɔgɔn makutu tiɲɛ ka jamana ka ɲɔgɔn
fɛngɛw kɛ ça sert absolument à rien n ye kuma nation bɛɛ mɛn dɔw yɛrɛ ko an ye avion de ta ka président dɔ b'an ta fɛ dugu k'an ta wa campagne kɛnɛ n b'a fɛ ka min fɔ avion tigiw de bɛ yan avion 2 de bɛ programme o de ye programme ta ye o de sanji ko ye avion 3 yɛrɛ ta ye wa avion min an y'a juru ta avion fɔlɔ an y'a juru ta BMS fɛ an ye san 4 kɛ an y'a wari sara filanan an y'a juru ta ni bati BMS kelen de fɛ an b'a wari yɛrɛ sara ka ban an b'a sara dɔɔni dɔɔni donc il faut que mɔgɔw k'a faamuya avion mun bɛ yen avion 3 y'an yɛrɛ ta ye avion 2 ye programme avion ye an ka avion an y'a juru ta o ye transport de ye o tɛ avion fitinin min ka dɔgɔ nin ye programme kɛcogo de ye avion belebeleba min b'an bolo min ye 19 places o y'an yɛrɛ ka avion ye an y'a sa parce que an ye juru ta Bangida k'a sa. an lamɛnbaaw ni baara in yɛrɛ sɔrɔla sababuya la sababu min premier ministre dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokara Mayiga ani CNJ maaw ka ɲɔgɔn kunbɛn dɔ senfɛ a y'a yira k'a fɔ min ye jamana bɛ ka nafolo dɔw don ni avion minnu bɛ ka ji sababuya ka sɔrɔ nafa t'a la avion ninnu yɛrɛ dalen bɛ u disi kan a kɔrɔfɔ ninnu ka da waati na cogoya kama an bɛna a kumakan ninnu da maaw tulo kan u ka se ka faamuya sɔrɔ nka an kɔni bɛ min fɔ premier ministre ye minnu bɛ bi n'u bɛ ka u seko ka jamana ye an ka fara ko dɔw la fɛn dɔw bɛnnen tɛ ale la sabu ale yɛrɛ ka parti yɛrɛ kɔnɔna na parti yɛrɛ kolatigɛba min bɛ yen o ye nin baarakɛyɔrɔ ninnu dɔ la kelen ɲɛmaa ye u ka seereyaw b'an bolo min b'a yira k'a fɔ nin baara ninnu bɛ ka san sɔrɔ a ye ɲɛtaa di jamana ma kosɛbɛ ni marabolo ɲɛmaa yɛrɛ bɔra ka nin kuma sugu fɔ a bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔden minnu bɛ yen ni u bɛ k'u yɛrɛ di jamana ma n'u bɛ ka wulikajɔ kɛ jamana ka ɲɛtaa la a b'u fari faga fɛn dɔw bɛnnen tɛ jamana faamaw la u ka se k'o fɔ nka Sogɛl ka kuma minnu tɛmɛna nin ko in kun kan ani min ye météo ɲɛmaaw ye olu ye min fɔ a ko ka don n'a nataw la an n'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan insha Allah. Kulubali